kiritigɛ soba ye ale ka mangoya bɔra dogo la pewu sabula jamana minnu bɛ n'olu yɛrɛ y'a sariya sigi sen ka fala ye o jamanaba caman kɛlen don k'a kɛ ɲugunafɛn ye faamaba tɛ diɲɛ kɔnɔ bi ko CPI b'o wele k'o kiiri setigiba tɛ ko CPI b'i bolo mɔnɔ b'o nɔfɛ k'o sɔrɔ fala ye diɲɛ magobatigiw diɲɛ sengolaw diɲɛ maa minnu bɛ yen bi n'olu ye nansara jamana maaw ye olu ka fɛɛrɛ ni kiiribulon sigilen ye nin ye ka tila k'a tɛgɛnɔ bila maa si ma jagoya fana ka don a la o la sa AES jamanaw olu y'u fosi ka bɔ CPI kɔnɔna na ko i falaw n'i ye CPI ta k'a lajɛ nansara jamanakuntigi kelen a m'o kiiri wa min ye farafinataw ye farafina masakɛw farafina kosengolaw farafina maa minnu bɛ yen n'olu ye ko dɔw kɛ fala ye olu caman kiirila CPI fɛ o la sa CPI yɛrɛ ko a ma kɛ sa sariya soba min sigilen don diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ nka min ye diɲɛ kiiri a tɛ se k'o tigɛ dungɔnna kow balala kow bagabagali kow a kiiritigɛlaw yɛrɛ bɛ taa sa k'u da lɛfɛ kɔnɔ tuma bɛɛ o la min ye an ka maliden dɔ ye ale y'i miiri k'i sigi ka jateminɛ kɛ ka ja dɔ bɔ Bakari Kante a ko min ye CPI ye k'a sigilen don ko diɲɛ sariya sun nka min ye diɲɛ lamini a tɛ se ka o sariyaw tigɛ o la sa farafinna ka kelenya tɔnba ale ka jɛrɛ 39 min kɛra Addis Abebakaw fɛ yen février kalo tɛmɛnen tile 11 ka taa bila tile 15 la ja in bɔra ye san 2026 Addis Abebakaw fɛ yen mars kalo tile 12 min ye ja in ye u y'a bugunatigɛw fana sigi sen kan ka na bɔ Mali yɛrɛ kɔnɔya fala ye o kɛnɛ ka sa min ye maa mafalenw ye min ye jɔyɔrɔtigiw ye bɔlɔlɔ ka denmisɛnnin minnu bɛ yen bi kunnafonidilabaw ale ni baɲumankɛtɔnw camanba olu taara ka taa ja in lajɛ ja in a bɛ kuma mun kan CPI ka waleyaw CPI ka baarakɛcogo majɛ minnu yera a la a ye kiiri minnu sigi sen kan farafinata ye joli ye farajɛlata ye joli ye a kɔlɔlɔ kɛra mun ye maa minnu ɲangina a wolola mun na fala ye k'a daminɛ depuis ni CPI sigi waati fo ka na se sisan ma n'o y'a sɔrɔ kunfɔlɔ bɔra Addis Abebakaw fɛ yen Mali ta o bɔli sen fɛ wasadenw taara minisiri kɔrɔw taara sengolaw caman yera a ko kɛnɛ kan o la sa maa minnu ye ja in ye fala ye u ye foli ta ni ta ka ɲɛsin AES jamana ɲɛmaw ma olu minnu y'u sen bɔ nin ko in na nka k'u fana ka n'u sigi k'u bolo fila da u sen kan dɛ n'i bɔra dɔ la fala ye i bɛ dɔ sigi yaasa min ye kiiriw bɛ kiiri la olu kana to ten sabula bɛɛ lajɛlen bɛrɛ ka fɛn min na fala ye o ye kiiri ye n'i welela ale la taa yɔrɔ t'i la dogo yɔrɔ t'i la i bɛ wuli de ye ka kiiri majɛ ka taa u lamɛn k'o dɔ bɛ dɔ la i n'u mana ɲɔgɔn faamu o ka fisa i k'a fɔ k'i bɛ duuru de fiɲɛ na fala ye an ka minisiri kɔrɔ min tun bɛ Malikura ko kunna n'o ye Ibrahim Kasa ye ale y'a yira sa ko AES jamanaw ye min kɛ ko farafinna jamanaw kan k'o ɲɔgɔnna kɛ ko wa ko ale b'i sen don ko la komi ni bɛɛ lajɛlen jɛra n'a ye n'a dan tɛ jamana damadɔ ma ka se ka o baaraw sigi sen kan a ko AES ye sira min yira nin ye bolodiɲɔgɔnma sira kiiri nabolo kan ko ja in a y'o bugunatigɛ ja in ye fɛn wɛrɛ fana sigi sen kan farafinna bɛ se k'a ka keleya baaraw kɛ cogo min farafinna yɛrɛ bɛ se k'a ka kiiribon sigi sen kan cogo min ka kɛ ni jamanaw taabolo n'u ka yɛlɛma hɔrɔnyaw ye an'u ka ko faamuya cogo ye maaw y'a ɲini sa ko AES ye fɛɛrɛ min sigi sen kan nin ye k'i sen bɔ a bɛ fɔ min ma ko statut de Rome la ko a yɛrɛ k'a ka kiiri sigi koyi n'o ye cɛncɛnfuga jamana kiiriw ye sabula zonbaw b'u bolo bingalikɛlaw caman b'u bolo maa caman bɛ olu degunnen don u bolo wa k'u jija a kana kɛ nansaraw ta ɲɔgɔnna ye fala ye wolomali kana y'a la fiɲɛnbere min n'o bɛ kiiri bolo a ka baara kɛ ten yaasa jamanaw kɔnɔna laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min kuma in fana kɛnɛ ka fala ye nansaralakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Amɛrikɛnw ye olu ye bingali min ta ka ɲɛsin Iran ma da don n'o kuma fana na maa welelenw kɔni y'a yira sa k'a fɔ farafinna jamana caman olu bɛ ka Iran dɛmɛ nin ko in na sabula bi taabolo ko la falenko la ni yɛlɛma ko la farafinna ka surun o la kosɛbɛ o la sa Sɛkinɛ Kamara ni ale tun ye bɛrɛbɛrɛtɔn ɲɛmaakɔrɔ ye ale y'a yira sa ko ni farafinna sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛnkan kelen sɔrɔ ka bolodiɲɔgɔnma kelen sɔrɔ ka sariya ɲɛnama kelen sɔrɔ ka politiki kumaɲɔgɔn kelen sɔrɔ k'a ka ca Ala fɛ degun minnu filɛ nin ye a yɔrɔ bɛ janya an na kosɛbɛ.